Bakari Tarawele Cikanja Fakoli Kumba Fakoli Daba a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ n'ale bɛ jamana in kɔnɔ ale tɛ yɔrɔ si lamɛn ni jɛ ka fɔ ka kunnafoni bala a joya ta ye sabu kunnafoni lakika bɛ yen de ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman nin y'an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan Bakari Tarawele ka daminɛ ntɛnɛn ni ka taa bila juma la arajo jɛ ka fɔ ɲɛmaaso kunnafoni a bɛ dayɛlɛ lamɛnbaaw ye Bakari Tarawele ka tarata o tarata jɛ ka fɔ ɲɛmaaso ka yamaruya kɔnɔ e ni ne bɛ bɛn kunnafoni bala la kunnafoni bala tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu ye kalimu tabaw ye olu ka magwan k'a sɛgɛsɛgɛ k'a tɛntɛn ni k'a sɛbɛn n'olu y'a sɛbɛn ka ban dɔwɛrɛ tɛ an bolo ni k'a lajɛ a la kumabaw ni k'an sɔnni sigi o ka k'o da lamɛnbaaw tulo kan arajo minnu bɛ yen n'u b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila an na Bakari Tarawele an b'olu fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u ni ce u ka danaya la k'u ni ce u ka lamɛnko ɲuman na Bakari Tarawele baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne an tɛnkunu don ɲɔgɔn na studio belebeleba in kɔnɔ n'o ye studio Thierno Tamu ye kunnafoni hali n'a man ca nka kumaba minnu bɛ malidenw nin kan o bɔlen don sɔgɔmada in na n'Amedi sɔnna an b'an da don a la sisan a ka kɛ ten Bojawase ne ko wala cogo bɛ di Bakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla o ye a Jamutɛnɛ Bakari Tarawele an ka jamana masakɛ transition ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goïta Bakari Tarawele a kumana jamanadenw ye juma tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko nin ye laada ye Bakari min ye donbaw olu ka kɔn olu ɲɛ Bakari Tarawele ale ni CEDEAO tun ye dana juguya min ta ka Mali sɛgɛrɛ jamanakuntigi bɔra ni ka kuma sigi tun kɛn bɛ ka makɔnɔ mun de bɛna fɔ sanction wulilen kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko colonel Asimi Goïta a bɔra Bakari Tarawele ni ka kuma jamanadenw ye a ka dakuna fɔlɔ kɛra mun ye o de ye ka malidenw fo ka malidenw tanu Bakari Tarawele malidenw ka kankelentigiya malidenw ka faso kanu malidenw u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bonyalen mun kɛ Bakari Tarawele a y'o bonyamasegin ta ni ka jamanadenw sɛgɛrɛ min ye jumadon Bakari ka dugu jɛ sibiri o tun ye seliba ye Bakari Tarawele a ye sanbɛ foli ta ni k'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ jamana marabaaw o hakili bɛ jamanadenw na jamana marabaaw o hakili b'u nakun na Bakari k'u tɛ ɲinɛ o kɔ abada sɛbɛnnikɛla ko colonel Asimi Goïta Bakari Tarawele a y'a yira k'a fɔ min ye CEDEAO maaw ye u ye min ta ka Mali sɛgɛrɛ ko a baara ta sigikɛn bɛ k'ale makɔnɔ kuma minnu na Bakari f'a ka kuma a bɛ kumaw bɛ tali kɛ mun kan o de ye ɲangelen ye CEDEAO k'u ye datugu an ɲɛ Bakari Tarawele an ka nafolo minnu bɛ k'olu datugu an ɲɛ Bakari Tarawele k'a ma kɛ sariya kɔnɔ min ma kɛ sariya kɔnɔ Bakari k'o fɔcogo tɛ se ka ɲɛ abada baara min kɛra k'a tun man ka ta ka Mali sɛgɛrɛ a baara ta anw yɛrɛ damaw de ye kelen ye mun na an bɛ tɔɔrɔ ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ mun na an bɛ ɲɔgɔn lajaba Bakari Tarawele min ye farafinna ka kelenya farafinna ka sankɔrɔta kuma min bɛ fɔ da kɔnɔ k'o ye dalafɔli ye a kɛwale tɛ ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goïta a ko min kɔni ye dayɛlɛla an ye Bakari k'a b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn min kɔni kalo 6 tɛmɛnen kɔfɛ Bakari ko an bɛɛ lajɛlen an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na nin waati la a ko o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ko nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen camancɛ fanga jamanadenw ɲininkara jamanadenw ka hakilina ye fɛn minnu ye Bakari Tarawele min ye assise nationale de la refondation min ye jamana yɛrɛ ye ka sariya kuraw sigi jamana min ye wolosɛbɛn kura ye k'o dilan jamana la ko nin y'o waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye jamanadenw ka kuma don ne jamanadenw laɲini mun kɛ k'ale jamanakuntigi ye a wajibalen b'ale k'a baara boloda sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw ye laɲini minnu kɛ jamanakuntigi ko ale tɛna se ka tɛmɛ o kɛrɛfɛ a na jamanadenw bolo masuma jamanadenw jigi fa jamanadenw ka hakilina ta janko a bɛ se ka kɛ cogo min na a ko nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye fɛn caman de kan ka kɛ jamana kɔnɔ nin waati la Bakari Tarawele n'an ko Mali kura n'an ko sariya kura n'an ko taabolo kura politikimɔgɔw ka bila u ka minɛn kɔnɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka bila a ka minɛn kɔnɔ jamana in ka bɔ buruja la ka kɛ bonya danbe jamana ye Bakari Tarawele o bɛ tali kɛ sɛbɛnfuraw de kan sɛbɛnfura minnu b'an bolokɔrɔ ko caman kɔrɔla caman kɔnɔ kuma o tɛ baara kɛ bilen k'an ka kura dilan o de kura dilan hakilina Bakari Tarawele ko bɛ senna nin waati la jamanadenw yɛrɛ ka kuma laɲininen don a ko dɔwɛrɛ kɔni t'ale bolo Bakari Tarawele ni k'o baaraw bila sen kan a ko a ye jɛrɛjɛkulu dɔw sigi sen kan Bakari o jɛrɛjɛkulu o bɛna jateminɛ kalafili labɛnw la min tɛ kɛ ni gasi ye min tɛ kɛ ni degun ye ni k'a lase jamanadenw ma
ma Bokar de ko bara be sena ka ba o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Bokar de k'a kɛ bɛ ka jɛkulu dɔ dilan min y'an ka sariya sun ye sariya sun kura minnu bɛ Bokar n'olu bɛna ta maa minnu kan ka ta hakili juru cani don a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni fili a ma kɛ ni talon ye ko fana bɛna sigi sen kan a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Bokar min ye jamana sariya sunba ye i b'a ye k'a fɔ k'o dilan k'a ɲɛ sɔsɔli tɛ min na dɛ Bokar ko de fana baara ninnu donna ka ban a ko de bɛ jamana in jɛ sɛbɛnnikɛla ko Bokar gere kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ siga t'o la a ko mana tigɛ cogo o cogo bɛɛ lajɛlen fɛ la ko tɛ se ka kɛ nka min ye jama fangirimaw ye ko n'olu ye min fɔ ko baara bɛ kɛ ni o ye o tuma k'ale bɛ min fɔ jamanadenw ye min ye ale kolonɛla Asimi Goyita a nakun ye mun ye o de ye ka Mali kura k'o hakilinaw ta Mali kura baaraw k'olu boloda Bokar Tarawele waati kunkurunin min kalifala ale la n'o tɛnkunna a sago ye fɛn minnu ye malidenw yɛrɛ ka hakilina ye fɛn minnu ye Bokar Tarawele ko yanni kalafili kura bɛ o kuma k'a n'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ni k'olu baaraw tɛ sɛmɛntiya a ko o baara ninnu k'a ka bon kosɛbɛ Bokar nka ko bolodengɔni kelen o tɛ bɛlɛ ta siga t'o la jamanaden minnu bɛ yen n'u sarilen bɛ jamanaden minnu bɛ yen n'u fununen bɛ k'ale b'a ɲini u fɛ Bokar Tarawele jamana ko de don jamana de b'an bɛɛ lajɛlen sanfɛ u k'a lajɛ u ka segin u kɔ an ka jɛ an ka jamana kura jɔ Mali o de y'an bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ye Bokar Tarawele min ye banbagaciya mun bɛ jamana in kɔnɔ ale bɛ da ka hami n'a ye kɛlɛ bɛ se ka ban jamana in kɔnɔ cogo min na ko nɔgɔya dɔɔni donna la a ko a ma ban fɔlɔ dɛ nka min ye bamanciw ye u tun bɛ kɛlɛjugu minnu ta k'an ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ a ko ala barika la transition ye belebele kɛ o la nka min ye bamanciw ye hakilina kura min bɛ u la ni jugu minnu bɛ k'u dɛmɛ kura ye a ko dabali ni fɛɛrɛ kura bɛna sigi sen kan ni k'o fana kunbɛn a k'u nakun don olu ye kɛlɛkɛcɛ ye u y'u kale jamanadenw ye an n'an bolo minɛ jamana k'a kɔlɔsi hali n'u nin bɛ to a la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don indicateur du renouveau ka fara fasiri jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo bɔ jabatɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Azalaï Express Azalaï Express Abdurahmani Baba Kuyatɛ nin ye a ka fasiri ye Abdurahmani ko wulikajɔ ani nisɔndiya ko o tɛ terrain sira baarakɛlaw ani terrain bɛ tɛmɛ dugu o dugu la olu ɲɛda kan sanfɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ye minisiri Danbele Madina Sisɔkɔ a nafura dama kana bugɔ sisan la ani min ye camanjɔrɔ fanga bulon ɲɛmaa ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga a kɔni y'a ɲini Madame Danbele Madina Sisɔkɔ fɛ terrain bɛ wuli ɲɛ o ɲɛma ka kunda Kayi mara kan o fɛɛrɛ o ka tigɛ joona n'i y'a ta k'a lajɛ min ye terrain kunkolo min n'o o ye CC 2205 ye ka taa se CC 2207 ma ko techniciens ma wuli k'u fara ɲɔgɔn kan wa u farala ɲɔgɔn kan ka hakilijagabɔ kɛ nin terrain kunkolo ninnu kan k'a fiyɛ k'a lajɛ k'a larawe k'a kɔ n'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen lajɛ pièces minnu bɛ yen n'u bɛ a jɛ k'o pièces do ala min kɔni bɛna kɛ sabu ye min ye terrain sira baarakɛlaw ye ka tila k'a fɔ u ye bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i cɛsiri min ye jamana ye k'a bɛ jɔ koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ terrain sira a kɔni a bɛ kɛ sabu ye ka jamana sɔrɔ dabolo ni k'a yakubaya terrain bɛ bɔ faaba kɔnɔna na k'i kunda Kayi mara min fana kan dugu misɛnnin minnu bɛ sira Bamakɔ ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ yen n'olu b'u dahirimɛ ɲini terrain gara ka jɔli ninnu na olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na bawo n'i y'a lajɛ min ye sifila ye n'a bɛ wele ko essai ko nin terrain kunkolo ninnu m'o taa ni ka segin baara bolo da juillet kalo ka bɛn juma ma juma tɛmɛlen juillet kalo tile 8 san 2022 a kɔni ka a sifilali k'a kɛra wasa ye a kɛra sewa ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ taama yɛrɛ yɛrɛ dɛ o baara bɛna boloda alamisa nata n'o ye sinikɛnɛ ye n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ o baara min n'a bɛna boloda terrain baarakɛlaw fɛ ka ni ministre Madame Danbele Madina Sisɔkɔ ka yamaruya ye ko a wulikajɔ a bɛna kɛ sabu ye ministre 4 bɛ yen olu bɛna ye taama in na koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ réconciliation nationale ma o bɛna ye taama na ka taa se ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka diinɛ ko ni bato ko ma o bɛna ye taamadenw na ka taa se min ye ministre min n'o kɔni ɲɛsin bɛ maliden minnu bɛ jamana kɔ kan n'olu kunkanko ɲɛnabɔli ma o fana ministre sen bɛ ye a la ka fara Madina yɛrɛ kan ko min ye a ko ye a tɛna kɛ nisɔndiya badabada ye wa bawo nin terrain kunkolo in wililen kɔ ka wagon ninnu samali daminɛ k'i kunda Kayi kan a bɛ taa ni ka segin kɛ koyi ka bɔ faaba kɔnɔna na yan ka taa Kayi ka bɔ Kayi fana ka kɔsegin bɛlɛ da ni ka na faaba kɔnɔna na waasa kumakɔrɔ minnu n'olu kun fɔ bɛ terrain gara mɔgɔw ma ko kuma minnu fɔla baarakɛlaw ma ani kuma minnu fɔla minisiriso yɛrɛ ni a bolofaramisɛn tɔw ma ni baara o kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bin ji la cogo min na k'a jira k'a fɔ minisiriso n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'u cɛsiri terrain a bɛ se ka boli kokura jamana in kɔnɔna na
maa b'i yɛrɛ ɲininka min ye Korofina gari yɔrɔ in ye maa minnu kɛ mɛ ka kogobolo wuli arayi sanfɛla la yalima olu ta bɛna kɛ cogo di ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Abdramani Baba Kuyate a ko nin kɔni ye nisɔndiya ko belebele ye nin ye sewa ko belebele wa nin bɛna kɛ sabu ye dutigi minnu bɛ yen kɔni n'olu kɔni kun bɛ hami na n'u kɔni kun bɛ kamanagan kɔnɔna na ka caman ba de ta ka bɔ u ka degun na min ye Kayi mara maaw fana ye bɛɛ lajɛlen kɔni na nisɔndiya sɔrɔ e ko nin transition ye k'a ma kɛ a tɛna kɛ sabu ɲuman ye bɛɛ lajɛlen ma wa bawo n'i y'a lajɛ min ye nin tɛrɛ kunkolo ko in ye tɛrɛ kunkolo kɔrɔ minnu n'o labɛnlen filɛ n'u bɛna taama boloda alamisa nata wa min ye anw ni Irisi jamana ka tɛgɛdiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna fana ye tɛrɛ kunkolo kura 4 olu kɔni o sali fɛɛrɛw tigɛlen don hali n'a sɔrɔla a ma se anw ka faaba kɔnɔna na yan fɔlɔ min bɛna kɛ sabu ye halisa ka dɔ fara an ka tɛrɛnsira yanga kan min ye a ka yiriwali ye ani jamanaden minnu bɛ yen n'olu mago bɛ dilan terrain na bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye sira min n'an y'a salo ka bɔ Azalayi Express kɔnɔna na Abdramani Baba Kuyate a ka fasiri don Tarawele u k'u jilaja a kana kɛ Ibrahima Boubacar Keita ka tɛ k'a kɛ dolokujan ye a tɛ kɛ o ye o tuma tabarika bawo min ye fasiri kɛbaa ye a y'i da t'o la koyi a ko min ye minisiriya kɛ k'a kɔ Madame Danbele Madina Sisoko ɲɛ i n'a fɔ Mulayi Baba Mulayi Ayidara ka taa se Ibrahima Lima ani Maganfili Sisoko ko min ye olu ka wulikajɔ ye a ma kɛ sababa ye nka min ye Madame Danbele Madina Sisoko ye a ko a y'a fɔ cogo min a b'a kɛ ten Ala k'o kɛ bon ne bɛ tigɛ don joona l'indépendant sɛbɛnnikɛla n'o ye Ablaye Jara Boubacar Tarawele a ko ŋunuŋunu dɔ tun bɛ an ka jamana in kɔnɔ Boubacar Tarawele a bɔra ŋunuŋunu na a kɛra lakika ye a ko min ye an ka jamana ɲɛmaw ye Boubacar Tarawele u bɔra ka kuma sɔrɔ min ye faso ka télévision jabarani ye ni ka communiqué kɛ communiqué in bɛ tali kɛ mun kan Boubacar Tarawele kunna sini i b'a ye k'a fɔ min ye tileganfɛla ye pankuru dɔ bɔra Konowari jamana kɔnɔ ka na ni kɛlɛkɛcɛ dɔ ye Mali pankuru jigi kɛnɛ kan kɛlɛkɛcɛ ninnu u nana mun na Boubacar Tarawele o ɲininkali o to min bɛ yen nka min ye an ka jamana finitigilakaw ye Boubacar Tarawele u ye sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda kɛrɛnkɛrɛnna polisilaka minnu bɛ aéroport kɔnɔ u y'u lajɛ k'u ka passeport minɛ k'u ɲininka Boubacar Tarawele o tuma siga nana baara la sɛbɛnnikɛla ko siga nalen baara la min ye polisilakaw ye u ye wele bila pankuru jigi kɛnɛ ɲɛmaa ma o tuma k'a yira k'a fɔ maa dɔw bɔra Konowari Boubacar Tarawele a sigan bɛ u la o tuma min ye jamana ɲɛmaaw ka ladɔnniya fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan joona joona k'u lakun dɔn Boubacar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko maa minnu nana a bɛ t'i jɔ sɔrɔdasi 49 Boubacar Tarawele u nana Mali dugukolo kan min y'u ka nali ye u ɲininkali u y'a yira k'a fɔ k'olu nana baara la baara min ye MINUSMA ka baara ye Boubacar Tarawele i b'a ye k'a fɔ Konowarikaw b'an ka jamana in kɔnɔ yan wari u ka cɛdenw bɛ MINUSMA la o tuma min ye cɛden minnu bɛ yan o tuma k'olu ka baara banna n'o dun banna fulu nɔrɔbila ka na o tuma k'olu nana n'o ye Boubacar Tarawele o kɛra kuma kun fɔlɔ ye kuma kun filanan Boubacar Tarawele min ye hali bi jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye alimanw ka société ye Boubacar Tarawele i b'a ye k'a fɔ k'u nana ni kana olu ni u cɛ baaraɲɔgɔn dɔ bɛ yen ni kana alimanw ka kɛlɛkɛcɛw lakɔlɔsi o kɛra kuma wɛrɛ ye Boubacar Tarawele maa minnu nana min ye force spéciale dɔ i b'a ye k'a fɔ cɛ 30 ɲɔgɔnna olu kɛlen don ka kɛlɛ kalan ka kɛlɛ ɲɛdɔn min ye kɛlɛ tasuma bilen Boubacar Tarawele u tɛ tamakiya ko ma u tɛ dɛsɛ ko la a bɛ komi an ka bɛrɛ rouge kosɛbɛ kana siga Boubacar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko olu ye cɛ dumanw wa u tigɛ ka di a k'u bɛ jigin pankuru kɛnɛ kan tuma min na wa min y'o force spéciale ye dɛ olu de tun ka marifa b'u bolo wa min y'u kɛrɛ n'u kɛrɛ Boubacar Tarawele ka minisɔn n'u y'u ka marifakisɛw marifa balu u ka grenadiw o bɛɛ lajɛlen kun sɔnsɛnɛ b'u kɛrɛw la nka min ye maatɔw ye olu ye sɔrɔdasi ye sisan nka min y'olu ka marifa ye o tun bɛ olu ka saki kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko mun na min ye kɛlɛkɛcɛ dɔ bɛ bɔ jamana dɔ kɔnɔ ni ka don jamana wɛrɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a bɛ taa jamana min kɔnɔ o ka yamaruya tɛ Boubacar Tarawele ko nin kɛra kamanagan ko ye Mali ɲɛmaw Boubacar Tarawele min ye transition ɲɛmaw ye u y'a ko lajɛ k'a da tulu la k'a da jaba la Boubacar Tarawele u kamana ganna u ko nin bɛ se ka kɛ cogo di min ye Konowari ɲɛmaw ye Boubacar u ye ɲininkali ta k'olu sɛgɛrɛ yanni kuma bɛ taa Konowari fɔlɔ Konowarikaw ka lasigiden mun b'an ka jamana in kɔnɔ u y'o ɲininka o dɔnnen t'a ko la min ye Konowarikaw ye u ka ministre de la défense u y'o ɲininka o ko u b'a kalama k'a fɔ k'olu ka kɛlɛkɛcɛ kɔni bɔra Konowari min kana jamana in kɔnɔ yan hors de mission bɛ min hors de mission bɛ min hors de mission tɛ yen nin bɛ se ka kɛ cogo di a b'u kɔnɔ ko daba naani dogo ye Boubacar Tarawele walima a jabɛ sugu Boubacar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Ablaye Jara ye a ko maa ma n'o de bɛ baara kɛ MINUSMA ka kɛlɛbolo cɛla Boubacar Tarawele MINUSMA ale bɛ Nations Unies ko fɔ o jabalaba bɛ yɔrɔ jumɛn New York
Ameriki jamana a ko min ye New York kɔnɔ ye wɔtɔrɔ ni MINUSMA bɛna kɛlɛbolo wuli a bɛna maaw ma wuli ka bɔ jamana dɔ kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ wɔtɔrɔ de an bɛ internet tile la o maaw tɔgɔ bɛ sɛbɛn min kɔni a bɛ bila ka taa wɔtɔrɔ de ordre de mission bɛ sɛbɛn a bɛ bila ka taa jamanaw bɛ ladɔnniya k'a yira k'a fɔ an ye yamara di maa dɔw ma u bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ ka taa u ka jamana kɔnɔ a ye wuli a ka t'u kunbɛn o ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ tɔw de sariya sɔsɔ minnu kɛra a dagosi bɔra fo k'a dama tɛmɛ o de nana ni siganna ye mɔgɔ tɔw de a yirala k'a fɔ maa minnu bɔra Konowari ni kana Mali la n'a ma k'a fɔ u mana sariya kɔnɔ mɔgɔ tɔw de siga kɔni kɛr'u la u bilala minɛn min kɔnɔ dɛ o de ye mercenaires ye awɔ do dɛ wa mercenaires i b'a fa foyi tɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la mɔgɔ tɔw de min ye ni kuma min kɛra i b'a ye k'a fɔ Mali ɲɛmaw n'o ye colonel Abdulaye Mayiga gouvernement ka kuma lasela ale bɔra ni ka kuma jabarani na min ye Konowarikaw ye mɔgɔ tɔw u ma kala d'u ɲinɛ ka bɛn n'o ye minnu tɛ ka kuma u jo t'a la wa u b'a ko in kalama wa dabɔnkama don wa sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali o to min bɛ yen gasigɛ kɔni tɛ min na colonel Abdulaye Mayiga a ko n'i ye baara kɛcogo juguw lajɛ k'a bɛ tali kɛ mun kan Mali yɛrɛ ka sariyaden dɔ bɛ yen n'o ye code 38 ye wɔtɔrɔ o bɛ mun fɔ ni surasi bɛ bɔ jamana dɔ kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ hakɛyaw ma dafa surasi minnu ma don k'olu bɛ jate mercenaires de ye wa ni Ivoiriyɛnw ka surasiw ko Maliyɛnw b'a kɛ mercenaires ye o b'o minɛ fana kɔnɔ u b'o minɛ kɔnɔ wa an b'u da k'u kantigɛ foyi tɛ bɔ a la ayi de la kana siga sɛbɛnnikɛla ko wɔtɔrɔ de min ye ni cɛ 40 ani cɛ 8 muso kelen b'a la ni k'a dafa maa 40 ani maa 9 min ye sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda la passeport mun minɛ n'u la dɛ i kilo kɛrɛbɔsigi étudiant n'o ye kalanden maçon feerekɛla garde privé chauffeur mécanicien électricien Labugardi bɛ na mun ɲini nin kɔnɔ peintre bari ni ne b'u ka passeport kan surasikɛ ka passeport ni ne b'o kan vendeuse fana b'a la n bɔra k'o fɔ sisan feerekɛla ni ne bɛ surasikɛ ka passeport kan Wɔtɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko n'a jara a bɛ se 2 min ye ni maa 49 ye u y'u dɔlɔlimani ka taa n'u ye Kayɛnɛ ni ka t'u ɲininka kelen wɔtɔrɔ de o kuma ni k'u bila jamana ka bolo kan ni k'u kɛ kasoladen ye jamana kɔni y'a yira k'a fɔ n'a dun k'a fɔ ko sariya kan sɔsɔra nin baara in na maa t'a dɔn bilen min ye min ye alimaw ye nkalon min taara k'a da olu la a yira k'a fɔ olu ka société dɔ bɛ yen k'u nana baara kɛ ɲɔgɔn na u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ka na alimaw ka kɛlɛkɛcɛw la kɔlɔsi wɔtɔrɔ olu fana ko a kana da olu la dɛ min kɔni ye ni cɛdenw ye jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ u bɛ bila kiiritigɛlaw ka bolo kan wa u bɛ kiiri chauffeur mécanicien électricien Labugardi bɛ na mun ɲini nin kɔnɔ peintre ye bari ni ne b'u ka passeport kan surasikɛ ka passeport ni ne b'o kan vendeuse fana b'a la n bɔra k'o fɔ sisan feerekɛla ni ne bɛ surasikɛ ka passeport kan wɔtɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko n'a jara a bɛ se 2 min ye ni maa 49 ye u y'u dɔlɔlimani ka taa n'u ye Kayɛnɛ ni ka t'u ɲininka kelen wɔtɔrɔ de o kuma ni k'u bila jamana ka bolo kan ni k'u kɛ kasoladen ye jamana kɔni y'a yira k'a fɔ n'a dun k'a fɔ ko sariya kan sɔsɔra nin baara in na maa t'a dɔn bilen min ye min ye alimaw ye nkalon min taara k'a da olu la a yira k'a fɔ olu ka société dɔ bɛ yen k'u nana baara kɛ ɲɔgɔn na u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ka na alimaw ka kɛlɛkɛcɛw la kɔlɔsi wɔtɔrɔ olu fana ko a kana da olu la dɛ min kɔni ye ni cɛdenw ye jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ u bɛ bila kiiritigɛlaw ka bolo kan wa u bɛ kiiri Ahmed Fafe Jeka pub k'a feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pub k'a feerefɛnw lakodɔn Bonjour ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau DKS nin ye a ka fasiri ye i da to la maa 49 minnu n'olu nana coyi kɛ anw ka jamana pankurutigi kɛnɛ kan k'a sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo wa pankuru min nana ni o ye n'o ye Kodiwarikaw ka pankuru ye a kɔni a kɔrɔfɔ a kɛn bɛ ka maa caman guwan i kamana na u ye nkalon ta ka da MINUSMA min na dɛ o MINUSMA o chef de bureau kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kunnafonidila n'o ye Olivier Saligado ye Olivier Saligado ko min ye maa kofɔlen ninnu ye k'olu kun sigi tɛ n'u nali ye koyi u ma kunnafoni di u ma k'a fɔ min ye Kodiwarikaw ka cɛden minnu n'olu bɛ MINUSMA kɔnɔna na ko ninnu bɛna ko ka na olu nɔrɔ bila u ka kɛlɛcɛ ninnu ka n'u nɔrɔ bila n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye aéroport international Modibo Keita ye Bamakɔ kɔnɔna na yan n kɔni min ye kari tɛmɛlen ye maa 49 u n'u ka bagages ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛn lahawta ninnu ma
u kɔni sɛgɛsɛgɛli senfɛ min ye ba polisilakaw ye foli ka taa ni ka ɲɛsin anw ka polisi nationale ma ninnu kɔni ye baara ɲuman kɛ koyi bawo ni maa 49 ni ninnu kelen kelen tola ka bolokoto ka don jamana k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye olu ka sɛgɛsɛgɛli a kɛla sabu ye maa 49 o ka se ka bila an ka gendarmew ka bolo kan jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la i n'a fɔ i da tula la cogo min na an ka ministre min n'o kɛn bɛ cɛmancɛ fanga ka kuma lasela ye n'o ye colonel a kunnafoni dila n'o ye Olivier Saligado ye Olivier Saligado ko min ye maa kofɔlen ninnu ye k'olu kun sigi tɛ n'u nali ye koyi u ma kunnafoni di u ma k'a fɔ min ye Côte d'Ivoirekaw ka cɛden minnu n'olu bɛ MINUSMA kɔnɔna na ko ninnu bɛna ko kana olu nɔrɔ bila u ka kɛlɛcɛ ninnu ka n'u nɔrɔ bila n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye aéroport international Modibo Keita ye Bamakɔ kɔnɔna na yan ngɔni min ye kari tɛmɛlen ye maa 49 u n'u ka bagages ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛ lahawta ninnu ma u kɔni sɛgɛsɛgɛli senfɛ min ye ba polisilakaw ye foli ka taa ni ka ɲɛsin anw ka polisi nationale ma ninnu kɔni ye baara ɲuman kɛ koyi bawo ni maa 49 ni ninnu kelen kelen tola ka bolokoto ka don jamana k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye olu ka sɛgɛsɛgɛli a kɛla sabu ye maa 49 o ka se ka bila an ka gendarmew ka bolo kan jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la i n'a fɔ i da tula la cogo min na an ka ministre min n'o kɛn bɛ cɛmancɛ fanga ka kuma lasela ye n'o ye colonel maa dɔ fɛ a ma kunnafoni d'i ma a ma jaabi d'i ma ko yalima k'e kan k'o ko wajibiya o tigi kan wa e kan ka bɔ jamana ni jamana n'i ka maramafɛnw ye kana don o tigi ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ i n'an bɛ i ka mɔmuso ka gɔnforo la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ n'i ye DKS ka kɔrɔfɔ lajɛ ale min ye fasiri kɛbaa ye a ko min ye MINUSMA ka nin maa kofɔlen ye a kɔni ye a hakilina di ko ka ko fɛn min bɛ faamu nin ko in kɔnɔna na o de ye MINUSMA ka cɛ minnu bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko falefaleli bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye kulu dɔ ye o kan ka na kulu dɔ nɔrɔ bila o kulu dɔ nɔrɔ kan ka bila ni hakilina ni taabolo minnu ye ani sira minnu kan ka taama o ko u si ma labato ninnu ka nin wulikajɔ in kɔnɔna na o kɔni kɛla sabu ye u ka kɛ sigana maa ye maa ka siga u la wa min ye maa 49 ye u bilalen kɔ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan u na ɲininka u dalakan na wa min faamaw ye olu kɔni ye a jira k'a fɔ olu t'u nali kalama wa min bɛ maa yɛrɛ ja tigɛ dɛ o de ye marifa minnu yela u bolo o de ye kɛlɛkɛminɛnjugu belebele min ye arme lourde ye wa a bɛɛ lajɛlen kura don wa passeport minnu b'u bolo n'a sɔrɔ o bɛ MINUSMA ka bolo de kan k'u nana o cadre n'o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ passeport ONUSN de kan ka y'u bolo wa min ye maa 49 ye passeport minnu b'u bolo o ye passeport individuel ye o man ka kɛ wa n'i y'a lajɛ min ye maa ninnu ye mɔgɔ sigi mɛ k'u kɔnɔ wa min ye jamana dɔw ye bɛɛ lajɛlen kɔni tulo dayɛlɛlen don an bɛna lajɛ sa kɔrɔfɔ min bɛna bɔ u da ye fasiri kɛbaa ye a ko min ye MINUSMA ka nin maa kofɔlen ye a kɔni ye a hakilina di ko ka ko fɛn min bɛ faamu nin ko in kɔnɔna na o de ye MINUSMA ka cɛ minnu bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko falefaleli bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye kulu dɔ ye o kan ka na kulu dɔ nɔrɔ bila o kulu dɔ nɔrɔ kan ka bila ni hakilina ni taabolo minnu ye ani sira minnu kan ka taama o ko u si ma labato ninnu ka nin wulikajɔ in kɔnɔna na o kɔni kɛla sabu ye u ka kɛ sigana maa ye maa ka siga u la wa min ye maa 49 ye u bilalen kɔ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan u na ɲininka u dalakan na wa min faamaw ye olu kɔni ye a jira k'a fɔ olu t'u nali kalama wa min bɛ maa yɛrɛ ja tigɛ dɛ o de ye marifa minnu yela u bolo o de ye kɛlɛkɛminɛnjugu belebele min ye arme lourde ye wa a bɛɛ lajɛlen kura don wa passeport minnu b'u bolo n'a sɔrɔ o bɛ MINUSMA ka bolo de kan k'u nana o cadre n'o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ passeport ONUSN de kan ka y'u bolo wa min ye maa 49 ye passeport minnu b'u bolo o ye passeport individuel ye o man ka kɛ wa n'i y'a lajɛ min ye maa ninnu ye mɔgɔ sigi mɛ k'u kɔnɔ wa min ye jamana dɔw ye bɛɛ lajɛlen kɔni tulo dayɛlɛlen don an bɛna lajɛ sa kɔrɔfɔ min bɛna bɔ u da kɔnɔ k'u yɛrɛ lajɛ nin wɛlɛ cɛjugu kɔni kɛli la n'i y'a lajɛ min ye DKS ka wulikajɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni maa ninnu n'a tigɛla da o da la hali n'a sɔrɔla ani Côte d'Ivoire jamana an ye sigiɲɔgɔnma ye balimaya sira b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ko tɛ maakɔrɔw ko n'a fɔra ko ni bozo jɛ ye du ye ni janto ma kɛ don dɔ ani jɔ jiman bɛ d'i kan o kɔni k'o tɛna kɛ Côte d'Ivoire k'o ta ye koyi bawo o ni jɔ min natɔla filɛ nin ye a jɔ ta na bilala ni k'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'a ban nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du niveau kɔnɔ DKS a ka fasiri don. Bakari Tarawele hali bi bɛ ko min na o ma ban fɔlɔ 22 septembre sɛbɛnnikɛla n'o ye AM Touré Bakari Tarawele a ko an ka taa commune 2 la Bakari Tarawele n'o ye Bamakɔ cɛmancɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛ dɔ bɛ yen Bakari Tarawele a kɛn bɛ ka tɔn dɔ sigi n'o ye mouvement jamana kanu ye Bakari Tarawele tɔn in sigi furadama kana bila bi la a ye san 2 sɔrɔ san
fila o tɛ tile fila ye a ko san fila sɔrɔ min sɔrɔla Bɔkari Tarawele k'a bɛ fɛn caman mana a baara ta min ye taama Bɔkari n'i b'a la waati ani waati i bɛ to k'i kɔfilɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ i ye paran ye caman kɛ a ko mouvement jamana kanu a sigira hakilina mun na Bɔkari Tarawele o tɛ dɔwɛrɛ ye fasoden ɲumanya hakilina don min ye dɛmɛ ani dɛmɛ Bɔkari Tarawele ka se k'o baara ta ni ka sigidalamɔgɔw sɛgɛrɛ Bɔkari Tarawele ko y'u nakun belebeleba ye a ko maa min y'a ɲɛma ye Elhaji Mohamed Sako Bɔkari Tarawele walima i b'a fɔ ko Sako Holding ale ɲɛmaaba a ko mouvement jamana kanu maa minnu b'a kɔnɔ cɛ duman caman de b'a kɔnɔ ani muso selen caman de b'a kɔnɔ Bɔkari Tarawele minnu bɛ yen ni jamana kanu b'u dusukun na minnu bɛ yen Bɔkari Tarawele ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ ani makari o b'u dusukun na ni ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma a ko tiɲɛ don jɛrɛjɛkulu in sigilen bɛ commune 2 la nka min ye malidenw bɛɛ lajɛlen jɛ don Bɔkari Tarawele k'a daminɛ commune 2 ka taa bila Bamakɔ commune 6 ni ɲɔgɔn cɛ Kayi fo ka taa bila fo Menaka a ko jɛrɛjɛkulu in sigilen n'o ye mouvement jamana kanu Bɔkari Tarawele maaw kɔni y'a lajɛ jɛrɛjɛkulu in a ka taabolo a ka kunkilenna min ye a ka hakilina Bɔkari Tarawele an ka don a la joona joona sabu min ye ɲɛta ye wari o bɛɛ jɛrɛjɛkulu in kɔnɔna la a ko hinɛ ni makari bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ la ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ la i magɛrɛ yen na waati bɛɛ tɛmɛnikɛla ko AM Touré a ko min kɔni ye mouvement jamana kanu Bɔkari Tarawele denmisɛnw k'olu fara ɲɔgɔn kan min ye ntolanci ye a y'o bolo da commune 2 kɔnɔ commune 4 kɔnɔ Bamakɔ yan o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Bɔkari hali bi wuli ka jɔ ye kalanden minnu bɛ yen n'u somɔgɔw ntanyana dɛsɛbaatɔw don ni ka ekɔli minɛnw caman san ka d'olu ma ekɔli ta waatiw la min ye finiw ye ka taa bila dunfɛnw na Bɔkari Tarawele ka taa bila malo o caman b'a k'o ta k'o di dɛsɛbaatɔw ma Bɔkari Tarawele min ye amalidɛmi ye maa minnu bɛ ni gɛlɛya b'u ka adamadenya la Bɔkari Tarawele ni ka taa kalankɛminɛnw d'u ma ni ka tila ka balo d'u ma min ye taliko Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ lekɔliso ni ka taa kalankɛminɛn di denmisɛnw ma a ko mouvement jamana kanu a ye munumunu salo bolo da an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ min ye bani minnu cɛ min ye bugunikaw fɛ yen a wulila min ye du caman bɛ yen ni ka taa worobinɛ don du kɔnɔ a ko baara o baara bɛ kɛ Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ diinɛ n'u ŋaniya la Bɔkari Tarawele min kɔni ye kɔfilɛ ko t'a la k'a kɛ janko a bɛ se ka kɛ baraji ye cogo min na k'a kɛ ka dɛmɛ k'a lase jamanadenw ma a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Bɔkari Tarawele min ye mouvement jamana kanu i b'a ye k'a fɔ a ye wulikajɔ wɛrɛw kɛ o wulikajɔw bɛ tali kɛ mun na Bɔkari Tarawele samiya tɛmɛnen o man ɲa min ye jamana marabolo caman bɛ maaw sigilen bɛ u b'a tigɛ k'a su to la cogo di Bɔkari Tarawele min ye k'a tigɛ k'a su na la o t'u bolo o tuma wulila ni ka taa balo d'u ma ɲɛji kɔni o ka kan maa caman la Bɔkari Tarawele fu bɛ sigi o tuma min kɔni ye Ala ye Mohamed Sako Ala de y'a ci a ma wa Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ o de kuma bɔra maa caman da kɔnɔ min ye Elhaji Mohamed Sako a ko ɲumanya baara o tuma min diya ni baara don ɲumanya baara min kɔni ye Ala y'o de ɲini an fɛ Bɔkari Tarawele ni maliden bɛɛ lajɛlen ni ladege o tuma dɔ bɛ dɔ la min kɔni dɛsɛbanciya ka taa bila min ye gɛlɛyajugu ye ani ɲɔgɔn cɛ o tuma nɔgɔya bɛ don o la a ko olu ka hakilina Bɔkari Tarawele o de ye k'a walankata jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan min ye jɛrɛjɛkulu yɛrɛ tɔgɔ ye min ye n'o ye jamana kanu maliba in a kanu bɛ se ka don malidenw na jɛ ka baara hakilina kelen kunkilenna kelen o bɛ se ka bolo la cogo min na janko min ye Elhaji Mohamed Sako ye ni k'a dɛmɛ a ka taabolo a n'a ka miirina la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ AM Touré ale ka sɛbɛnni don 22 septembre an b'u fɔ Bɔ Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant a ko nisɔndiya ko ba min baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ alamisa tɛmɛlen anw ka sigida 4 na kɛrɛnkɛrɛnyana min ye sɛbɛnnikɔrɔ kin ye o kɔni sugu ani poste de contrôle de police poste de police de contrôle o kɔni o ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ clinique Nathalie Mohamed Sisi o kɔni k'a ye dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di anw ka cɛmancɛ fanga bolo ɲɛmaa ma n'o ye Dr Choguel Kokala M Mayiga ye ministre caman kɔni kun kɛn bɛ k'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka taa kɛnɛ ni k'a dawulatigiya kɛrɛnkɛrɛnyana ministre min n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ani adamadenya bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na n'o ye développement social ye o kɔni madame Jaminatu Sangare a fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka taa se royaume chérifien du Maroc min ni a lasigiden o bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'o ye ambassadeur ye o fana o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na
bela jelen ya jira k'a fɔ olu kɔni nisɔnjalen don u sewalen don nka n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Falen Kulubali ye Falen ko min ye nin kɛnɛyaso belebele ye n'o o ye clinique périnatale Mohamed Sisi ye n'a bɛ faaba kɔnɔna na yan a kɔni nafolo min donna na k'a minɛ dugukolo sali la ka taa se a jɔlen kɔ k'a ban furakɛliminɛ minnu sanna ka bila a kɔnɔna na n'i y'a lajɛ ko dabalibanko belebele bawo nafolo musaka a bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyari 9 ani miliyɔn 900 a n'a kunkanfɛ n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye wulikajɔw ye wulikajɔw kɔni bɔla ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ waasa nin yɔrɔ in bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na jamanadenw bɛ se ka taama sira bɛ se ka surunya cogo min na maa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya sigida 4 na kɔnɔna na u ka se ka furakɛ k'a sɔrɔ ma sira jan taama wa min ye an ka labitanisow ye belebele 2 bɛ a da tul'o la n'o ye centre hospitalier universitaire Gabriel Touré ka taa se hôpital mère enfant de Luxembourg a dasela ninnu ma wa min ye clinique périnatale Mohamed Sisi ye o min ye dayɛlɛ Alamusa Tɛmɛlen e ko k'a tɛna fara nin 2 fɔlen in kan ka dɔ fara u ka baara yanga kan wa n'i ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ka kɔrɔfɔ lajɛ ale y'a jira k'a fɔ nin kɛnɛ in bɛ fiyɛfiyɛ min sanfɛla la a kɔni a bɛ t'i jɔ mètre carré ba 8 ɲɔgɔn kɔ n'o ye 8000 mètre carré ye wa n'i y'a lajɛ min ye muso ni den olu ka kɛnɛya bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na k'a minɛ den jinini ka taa se san 5 ma u ka kɛnɛya ko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na wa min ye wulikajɔ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ maanifin kɔni sela ninnu ma ye n'o ye nin kɛnɛyaso in kɔnɔna ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko daliko yela la li minnu bɛ yen li 74 o kɔni o bɛ a kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ plateau technique ultra moderne o kɔni n'o ye diɲɛ laban furakɛli kɛ mansinw ye nin bɛɛ lajɛlen ɲini bɛ ka bila a kɔnɔna na wa n'i ye bloc opératoire belebele 2 o fana bɛ a kɔnɔna na ka taa se salle d'accouchement n'o ye jiginnikɛso ye o belebele 4 bɛ yen wa n'i y'a lajɛ kokura min ye li 6 ye service d'imagerie médicale équipée o bɛ a kɔnɔ radiologie conventionnelle ani numérique nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen ka taa se scanner multibarrette ma o kɔni o fana b'a la wa n'i y'a lajɛ nin kɛnɛyaso in kɔni kɛ bɛ hakika ye wa kɛnɛyaso in e ko a ma kɛ sabu ye hali an ka maaw bɛ wuli ka taa jamana wɛrɛ minnu ka nanzara jamana walima an dafɛ jamana ninnu na o nafolo bɔ est-ce que ko caman ma b'o la wa bawo min ye nin kɛnɛyaso in ye a kɛn bɛ k'i jaso k'i jɔ ni nin bɛɛ lajɛlen ye min ye kɛnɛyaso in ye a bɛna kɛ sabu ye hali banakisɛ ko mana wuli ni banakisɛ yeli la k'a sɛgɛsɛgɛ a sɛgɛsɛgɛli tɛ waati janba ta tuguni min y'i ka bana ye k'a sugu ɲini k'a sugu dɔn k'a sugu f'i ɲɛna wa min ye na maa t'a laɲini ni fatuli fana kɛla min ye mɔrigu ye mɔrigu belebele dilan b'u fɛ yen minnu kɔni bɛ forow ni ka olu lasago ye olu lasago yɔrɔ don nka a tɛ taa o kɔ ko ye bɔ n'i y'a lajɛ min ye finikiyɔrɔ fana ye o fana bɛ yɔrɔ kofɔlen in na centrale d'oxygène groupe électrogène ka taa se seli yɔrɔ ma n'o ye mosquée ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ lapitaniso in kɔnɔna na n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye ministre ye min n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma Jaminatu Sangare a kɛlen ka kɔrɔfɔ sɔrɔ a y'a jira k'a fɔ k'ale sewalen don wa a ye hamina min n'o bɛ a la dɛ n'o de ye maa kana bɔ yan tugun ka taa jamana wɛrɛ kan k'a fɔ k'i bɛ t'i yɛrɛ furakɛ min ye zéro évacuation ye o hakilina min n'o taara jamana camancɛ fanga ɲɛmaa fɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ye k'a b'a la k'o hakilinaw de laɲini dɔɔni ko wa ko nin bɛna kɛ sabu ye ka ŋɔni belebele de sama ka bɔ jamana marabaaw sen na wa min ye nin labitaniso ye n'o ye clinique périnatale Mohamed Sisi de Bamako ye k'a kɔni k'a kɛra sewa da ye nin ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na min ye Falen Kulubali a ka fasiri Mɔrɔtɔrɔbere ko administration in continuité non tɛ maa min ye kɛnɛ furan k'a tu tigɛ ka so jɔ Ibrahim Boubacar Keita gama dayɛlɛ tile la n'i y'a mɛn ko nin clinique ala ni Ibrahim Boubacar Keita a bɛ lahara bi o ka fɔ ka nɔgɔ b'o la bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don o tuma mandi masa Mɔrɔtɔrɔbere k'a ni ce a ye ŋaniya min sɔrɔ ka baara daminɛ n'a ma laban tile la o tuma k'a labanna bi ala n'ale sababu nka Buwa Jabate o ko tɛ ko wɛrɛ tɛ bilen an ka tigɛ min Buwa Jabate n taara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Mɔrɔtɔrɔbere ne bɛ tigɛ don joona Azalaï Express sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction Mɔrɔtɔrɔbere a ko mana mɛn cogo o cogo Mɔrɔtɔrɔbere don dɔ a bɛ kɛ a ko CMC wari min ye a kalafiliko ye wari baaraw bɛɛ lajɛlen labɛnna ka ban ministère des infrastructures ministère des transports Mɔrɔtɔrɔbere a bɛ ale ka danganiya kɔnɔ n'o ye madame
Madina Sissoko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CMC Boubacar Traoré ka daminɛ faaba kɔnɔ ni ka taa bila an ka jamana marabolo la maa minnu kan k'u kanbɔ u tɔgɔ dɔnna sariya ye min kanu min bɛ n'o tigɛnɔbila la Boubacar Traoré ni baara bɛna kɛ ni o ye a ko an ka taa kayikaw fɛ min ye section importation titulaire Boubacar Traoré min ye o lisi ɲɛfɛ président Boubacar Niang ale bɛ yen Modibo Jara Mahamadou Abdoulaye Nianga Seydou De Sidi Abdou Diallo min ye Cheikh Hamala Kulubali hali bi a ko min ye kayikaw ka lisi ye importation suppléant Boubacar Traoré Ibrahima Jakite Umaru De Yaya Diallo Tijani Sempara ka taa bila min ye Maliki Ban ye a ko siga kɔnte min na Boubacar Traoré kayikaw ka lisi dɔnna ka ban min ye CMC ye ale ɲɛmayasigi ko don janko samasamali baaraw ka bɔ yen hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan Boubacar Traoré est président kura ka sigi a ko ni ye fiɲɛ ta fɛnw lajɛ sɛbɛnnikɛla ka kuma don Azala Express kɔnɔ a ko siga kɔni tɛ min na min ye taamako ye i b'a ye k'a fɔ cɛ min bɛ yen bi n'a bɛ k'a ɲɛdɔn ni k'a dɔnna kari Boubacar Traoré o tɛ cɛ fila ye Boubacar Niang président a ko président Boubacar Traoré ale de kɔni garisigɛ ka bon fo ka dama tɛmɛ Boubacar Traoré ko k'a da mun kan maaw ka danaya b'a kan maaw ka bonya b'a kan baara a kɛn bɛ k'a minɛ n'a bolo fila ye a kɛn bɛ k'a kɛ ni sɛbɛ ye ka tila ka fasoden ɲumanya far'o kan Boubacar Traoré a bolo mana don ko la jama de bɛ wuli ni ka tugu a danaba ye a ko Boubacar Niang Boubacar Traoré a bolo donna fɛn o fɛn na Boubacar Traoré k'a bɛɛ kɛra sababa ye ka sababu kɛ mun ye min ye cɛkɔrɔba ye o ye baara mun kɛ n'o ye Ami Niang ye Boubacar Traoré o tɛmɛna sira o sira kɔnɔna la Boubacar Traoré gasi ma don a si la denkɛ ale min sen dalen bɛ cɛkɔrɔba sen da n'o la Boubacar Traoré i b'a ye k'a fɔ an ka jamana jagoko ni taamako la Boubacar Traoré a fɛnɛ da donna ko la sen donna ko la Boubacar Traoré jama de b'a a nɔfɛ sabu a tɛ don ko nɔgɔlen na Boubacar Niang Boubacar Traoré an bɛ don min na ko bi maa minnu kɛn bɛ k'u sigi k'a jira k'a fɔ nin kɔni ko nɔgɔyara ka ban i b'a ye k'a fɔ o de dagosi ka bon kalo in tile 30 n'o ye juillet kalo ye o tuma min ye CMC ale ɲɛmaa kura Boubacar Traoré o na dɔn min ye Kaye o jamana kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Azala Express la rédaction olu ka sɛbɛnni don o jabase kabi ala ye diɲɛ dan Boubacar tɔgɔ bɛ ɲɛfɛ Dange kalana o tiɲɛ min ye njɔma ye nin jɔnjɔn kelen bɛ da ma siga t'o la dɛ kana siga min ye ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant nin ye o bari nin ye a ka fasiri ye fulakɛ ko de fulakɛ ko min ye chambre indien biriki 71 ye ko o ma minɛ maa dɔ bolo wa n'o ye BK ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko le boucher n'i y'a lajɛ min ye 6e arrondissement cɛdenw ye olu ka munumunu salen o bolodalen kɔ i b'a ye k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a lajɛ a kɛla ka bɛn juillet kalo min n'an filɛ nin y'o la o tile 4 tɛmɛlen o sufɛla ko polisiw ma nzole da wa o zolen datɔ la o taara bɔ maa wɛrɛ de kan o maa min kɔni n'ale ka baara ye juin yɛrɛ mini ye n'a tɛ ɲini k'a kɛ dumuni ye n'i y'a ta k'a lajɛ 6e arrondissement polisiw olu ka patrouille kɔni taara tɛgɛ da maa min kan n'o ye AS ye a tɔgɔ tɔn bɛ gundo la o kɔni a minɛlen kɔ ko ma tɔntɔlima ka taa n'a y'a ka so wa ka taa ka so kɔnɔna ni k'o larawe so kɔnɔna laraweli kɔ o bɔra ni min ye moto 4 ye o minnu kun su ye AS fɛ ka don k'a ka so kɔnɔna na min ye fasadiw ye Jakarta fasadiw ka taa se telefɔni fasadiw ma nin bɛɛ lajɛlen yela a bolo min ye halisa maramafɛn ye n'o ye arme de fabrication artisanale améliorée o fana yela sizo kɔnɔna na ɲininkaliw gwɛlɛn kɔ a la AS a kumana koyi AS ko k'ale b'a ka juin ninnu n'o y'a ka minfɛn k'a b'o san maa min fɛ k'o de ye BK ye BK o fana tɔ tɔn bɛ gundo la n'u bɛ k'a tɔ a kan tɔ n'o ye Serenɔ ye o de ye le boucher ye ale a jatigila n'o ye a siyɔrɔ ye o bɛɛ bɛ fajigila ma maa kofɔlen tɛgɛ dalen kɔ BK kan ko BK o ma t'o fana ka so larawe wa min ye chambre indien n'o ye juin o kɔni o birikiden 71 o de yela so mɔmɔlen kɔ wa n'i y'a lajɛ juin jugu wɛrɛw bɛ yen n'o ye ɲɛnaminifɛn wɛrɛw ye olu kɔni fana yela a bolo min n'o o ye gros morceau ni petit morceau ye a to a yɛrɛ fɔ man di o bɛɛ b'a la sikensi n t'a dɔn o ye fɛn min ye o yela a bolo ye o 60 a fɔ 600 ani 99 o yela a siso kɔnɔna na
ka taa se hasisi ma o morso kɛmɛ o yela siso kɔnɔna na bɛɛ ka kɔni a minɛlen kɔ k'a ɲininka e ko a ma bila procureur ka bolo kan wa n'o ye tribunal la commune o kiiritigɛla ɲɛma a bila an bɛ o ka danganiya kɔnɔ waasa min ye a taabolo ye ani hakɛ min ka kan o ka di a ma nka ni ɲagili min fana ka kan n'i ye sariya sɔsɔ ka taa ni ɲɛnaminifɛn cɛjugu ye i bolo i kan ka bila bolo min kan sariya kan ka bolo o danganiya kɔnɔna na min ye buse ye n'o ye bɛka ye a kɔni bibi na a b'a la ka i miiri a ka taabolo n'a ka kɛwale ninnu na kaso bon kɔnɔna na nin ye sɛbɛn n'a y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na o bari a ka fasiri don Bɔkari Tarawele Ala ka hakili ɲuman d'an ma Ala ka jamana diya Ala ka jamana basigi wari kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ n'o bɔra an ka ɲɛmaayaso la nin y'o minɛn siyani ne ye ni minɛn dun siyani na dɔwɛrɛ t'an bolo barika da wale ɲuman dɔn sabu n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna doniba ɲuman tɛ a fɔ ko ɲumaga ɲuman de b'i la n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna gɔngɔndurunbala tɛ i tɔrɔn fila bɛ duguma an ka ɲuman o de y'an ka lamɛnlikɛlaw ye Bɔkari Tarawele an tɛ segin an tɛ ɲinɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ bonyamasegin kɛ k'u sɛgɛrɛ wari nka min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ to ka ko ja an bɛ dankɔrɔba fo ka un kɔnɔna la n'o ye chef escadron Lassine Tamba Keita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako Bɔkari Tarawele a n'a ka cɛdenw ye min kɛ seli ɲɛkɔrɔla in na o dogolen tɛ maa la min ye nankarabaw ye tiɲɛnikɛlaw bolo taara ka da o kan sabu armée baara a bɛ gundo kɔnɔna la maa min minɛna ka taa kasobon fa o ka ca bi dɛ